Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo ni waati in na fɔ aw sigiyɔrɔw la. Minnu bɔlen don ni ka aw sɔgɔ arajo la sisan, arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni rɛma kɔnɔ, studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso nɔrɔmaba in, ale don bi tilegan in na. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma, jɛmukan min ni an bɛ a sigi so cɛ ni kungo cɛ, gingirilen fi sinbo sɛgɛn ni kankuru tɛgɛla jelimaw olu ye. I ka dɔn k'a fɔ nin ye o jɛmukan waati selen n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ. Kumaso la kɔlɔsilen don Aba Jakite, musow ka Aba, radio Arc-en-Ciel directeur ale fɛ, ka taa se Burama Kulubali prince le saoudien Sanangurunya Kɔkɛncinin Ayidara, nɛgɛ karafe ni kuma galama, o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama, réseau Mamelɔn ni Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ Amadu Musa ale tigɛw bɛ nɛgɛw karafe la yen bi ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Hakɛto ɲini, ale kɛlen bɛ ka kow bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. Amadu Ture tigɛw bɛ nɛgɛw karafe la yen bi ka foli di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di an ka donsow olu ma, somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo. Donsokɔni kanubaw, donsow bɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na, ka foli di donsomusow ma, k'a fɔ u ma ko ni ko k'u dansɔgɔ, k'a fɔ aw ye hakɛto ɲini. I ka dɔn k'a fɔ an bɔra seliba ale la san ale tɛnɛn tɛmɛnen Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. I ka dɔn k'a fɔ seliba ale ɲagaɲagaw kɛra. Ɔ o hukumu kɔnɔ, an bɛ dugawu don kɛ kanubaw ye, ka dugawu don kɛ donsow ni somaw ni domaw ni jinɛtigiw bɛɛ lajɛlen ye, ka dugawu don kɛ jamana in ye. I ka dɔn k'a fɔ Ala ka jamana in kolo suma, Ala k'an ka seliw caya, ka minanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, ni ka sababu ɲumanw kɛ an ye, k'an kisi gɛrɛgɛrɛ kow ma. Ala ma hinɛna an ka taabaw la, ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛnama hinɛ yɛrɛ kɛ an yɛrɛ kun ye, kanuba ni ladiyabaw, ni ka an kɛnɛ to an ka seli caman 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 kɛ ɲɔgɔn fɛ. Namara Fama, waati dɔw la an ka barow ka farin. Ɔ ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ, o tigi k'an to kalandenya ye, o k'an to denya ye. I ka dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ fana ye an dɛmɛ, i ka dɔn k'a fɔ kanu ni na kanu ale la, an b'u bɛɛ sɔrɔ ka u fo. Minnu yɛrɛ fana n'a ŋaniya tun b'u la, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ka sababuya kɛ nin seliba ninnu na. Ka dɔn k'a fɔ a kow ka ca kosɛbɛ. Ɔ nka a bɛ bɛn Kɔkɛncinin Ayidara, ka dɔn k'a fɔ nin ye fɔliw daminɛlen ye bi tilegan in na bonya ni karama kɔnɔ. Donsokɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, ka aw bɔ ɲɛnafin na, an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, ka aw bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, k'a fɔ aw ma aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw ni ta, aw ni goni. Fɔli kun fɔlɔ, an bɛ u bɔ Madu Sangare Bayaden Pini Pini ale yɔrɔ. A ye min fɔ colonel Madi Kama Jawara ale ɲɛna, an ka jɛ k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. O ye kɔrɔlen ni badu mamiri ko ma ko ye kɔrɔlen ni fɔlɔ fɔlɔ. Kɔrɔlen jinɛ jigi ni surabado jinɛ ta ye kɔrɔlen ni fɔlɔ fɔlɔ dɛ. Jara ni mɔgɔ minɛ k'u bari ni su ne ka kɔrɔlen fɔlɔ wadulu. Fali ko kɔrɔlen ni wala ko ma ko ye kɔrɔlen ni luma kɔnɔ la dɛ. Seiba muso bile jitumu jinɛ tɔ ye kɔrɔlen ni ala. Ani famani waati ni ye kɔrɔlen fɔ ka ɲɛ. Moriya ye kɔrɔlen ni boli ta ye kɔrɔlen ni. Walijuya ye kɔrɔlen ni diɲɛ tɔ ye kɔrɔlen ni fɔlɔ fɔlɔ. Ani wa jɛgɛ lɔdɔ kulon tɛ i ma kɔrɔlen fɔ ka mɛn. Mamadu Ture ni ye kɔrɔlen fɔ ka ni jebini kɔrɔ. I ni fama ye ni waati kɔrɔlen dɔn jilalen. A tɛ taa denkɛ ni ye kɔrɔlen fɔ ka ni ka bɔ kingi jawara. Jiriba nama bile lomi ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. Ee jɛgɛra ne ka kɔrɔlen fɔlen ye mamari. Dawuladen minɛ ka i ni su boli ta ye kɔrɔlen ni. Nbɛnɛ jinɛ tigi ni wala mamari ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. Jɔjugu tigi ni wala mamari ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. Kɔmatigilu terikɛ mamari kamama ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. O ye kɔrɔlen ni ali maliya ye kɔrɔlen ni ala. O ye kɔrɔlen ni nba jizɔn ye kɔrɔlen ni. O ye kɔrɔlen ni nba komako ye kɔrɔlen ni. O ye kɔrɔlen ni ne ko yiritɔ ye kɔrɔlen ni Mali kɔnɔ. Hali mudakuya t'a la jinɛ sɔrɔla o ye kɔrɔlen ni o tɛ kɔrɔbɔ la. Ayi kana ɲinɛ kɔrɔlen kɔ Mali kɔrɔlen o bantɔ dɛ. Ee jɛgɛra ne ka kɔrɔlen fɔla. I k'a fɔ Aba Ayidara ye bi moriya kɔrɔlen ni. I k'a fɔ Aba Ayidara ye bi jɛ i ma kɔrɔlen fɔ ka mɛn walijuya kɔrɔlen fɛnɛ ni. Sujala dugu la ne ka kɔrɔlen fɔla kan ka ju wala lɛ. Segu maro la ne cɛ ma ne ka kɔrɔlen fɔla kingi jawara da la. A bɔ jita bila n kɛ denkɛ dɔ cɛ ma ne ka kɔrɔlen fɔla kingi jawara. Turu saba tɛrɛ kadunga kun na ne ka kɔrɔlen fɔla mari kama jawara ye. Ee kɔrɔlen fɔka ko bɛɛ kɔrɔlen awa ma silamɛya ye kɔrɔlen ni ala. I ma kɔrɔlen fɔ ka mɛn. E bɔlen kulɔ dɔ ka fɔ amadu dɔ ne ka kɔrɔlen fɔla ayi tɛ taa denkɛ. A fa tɔgɔ ye Aseta de a muso fɛnɛ tɔgɔ Ajata. Kɔrɔlen fɔ ka bolo fa ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. Mamadu jigi mɔgɔ ni su awa ne ka kɔrɔlen fɔlen ye dɛ. Segu barikurunin ni wala awa ma ne ka kɔrɔlen fɔla mamari kama ye. Wajolo kumatigilu jɔsan ye kɔrɔlen daga wulila. An y'o jɛ na sunɔgɔtɔ ye kɔrɔlen ni wajulu. O ye kɔrɔlen ni ma jinɛtɔ ye kɔrɔlen ni wajulu. Badugu kuma ni su jinɛtigi mamiri jinɛtɔw kuma ni faragɛ jinɛtigi ni su. Kɔrɔlen fɔka ni ye kɔrɔlen fɔka ni mana jɔ jumɛn lale. Ne ye kɔrɔlen fɔla. Dɔnni ye kɔrɔlen ni larabi ni so. O ye kɔrɔlen ni nba jitɔ ye kɔrɔlen ni Mali kɔnɔ. Ayi kana kɔrɔlen bɛ bila ma boli ko ye kɔrɔlen ni fɔlɔ fɔlɔ. Ni tɛrɛ kɔrɔlen ni fɛnkɔrɔba. O ye kɔrɔlen ni ne ko yiri ko ye kɔrɔlen ni fɔlɔ fɔlɔ. Ko nin kojuguba jigin larabi ne ka kɔrɔlen fɔlɔ diɲɛ ye dɛ. Kɔkɛncinin Ayidara Ne ka bi tilekɛ in na nin ye kuma in talen y'a balamɔ la. o ma diɲɛ tɔ ye kɔrɔlen ni ye Ala. Kuma jɔn de ko don kɛrɛnkɛrɛnya na anw ka manden kɔrɔma lafasabaw a n'a batobaw A ma kɔrɔlen fɔ ka mɛn diɲɛ kɔnɔ. an ka kɔrɔlen tigilamaw Madu Sangare ka nin dɔnkili in a kan bɛ aw de ma O lalen dɛ. ale kɔrɔlen yɛrɛ fana kanubaw ni kumasen ni ni dɔnkili sen min bɛ k'a fɔ manden ka kan gɛrɛgɛrɛ la Kɔkɛncinin Ayidara nin bɛ ka ta ni ka di olu ma Jatolomini bi lɛ wajuluma sumayalen. bi tilekɛ in na an ka dɔnni dunbɛ tigilamaw Mɔsɔnba bi jɛ kalan na kalan na dunu ko ma sumayalen. minnu bɛ dɔnni k'a kɔrɔma tiɲɛlama la kɔni bi tilekɛ in na foli ni tantu ni waleɲuman dɔn Kabaya kuma ko ma o bɛ bɔ namara faama n'a kanubaw yɔrɔ n'a lamɛnbaa jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ min e ma lo kɔrɔlen lalen. ni k'aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn ni k'aw barikada k'a fɔ aw ma k'aw san bɛɛ san Ne bɛɛ ka kɔrɔlen fɔli ye. Kɔkɛncinin Ayidara aa kabako Kɔkɛncinin Ayidara nafolotigi sitigiyala musotigiyala dentigiyala fatigiyala batigiyala Mɔsɔlaba. Kɔkɛncinin Ayidara min Ala ye furu nɔgɔya minnu ye Ala k'u ka furuw kɛ furutututuw ye Lamɛn bula kan dɛ. Serifukɛ Ala yɛrɛ fana ma furu nɔgɔya minnu ye Kingi jawara. Ala ka bɛɛ lajɛlen ka alamisanin kelen se N bɛna cɛ nana ɲɛ kelen k'i ye. Yanni san wɛrɛ seliba cɛ kɔnɔ Mamari kama. kabako ko dilanmansaw bɛ min I bolo ci dabila ɲɛ dɔn. ɲɛ filatigiw bɛ min bi tilegan in na An dabɔrɔ. Ka bɔ filɛ fa ka bɔ an ma. Kɔkɛncinin Ayidara minnu dalen b'u ka so kɔfɛla ye an kan b'olu de ma bi tilegan in na an ka jinɛtigi mɔgɔtigiw sugo kan tigilamaw ko ca ye minnu ni jinɛ bɛ taama ɲɔgɔn fɛ bi tilegan in na an ka foli bɛ k'u bɛɛ lajɛlen san bɛɛ san bɛɛ tiɲɛ ye jɔn taro de ye jɔn ye tiɲɛtigi ye dɛ jɔn ye sababu ɲuman tigi ye Ayi min aa ni ko kabako cɛ. farafinna ni faragwɛla kɔni Kɔkɛncinin Ayidara fɛn kelen bɛɛ bɛ ne dabali ban i b'o Ni dɔn bala u cɛ Mamari ni su dɛ. an ka farafinna denw olu de bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ yan ka taa jamana in kɔ kan Kɔkɛncinin Ayidara ni ka taa farafinna danbe farafinna kɛwale ka taa yira nansara wulenw na k'anw yɛrɛ fana bɛ se fɛn na n'o y'an ka lɔnni ye kɔni ee kabako Kɔkɛncinin Ayidara an b'o min dɔn an tɛ min dɔn an ka foli b'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ne o fara o bɛ hakili se kɔntɔrɔn jawo in ma faransikaw fɛ dana jotɛ ne dana birisa tigi ye kɔni kunsala jawo i tɔgɔma kɔntɔrɔnba tigi Kɔkɛncinin Ayidara u ka ca kojugu kabako Lamini Boli Tarawele masakɛ 12 fila bolijugu tigi kɔnɛ nafolo kɔrɔ tigi dalen bɛ faransikaw fana mumuni kɔnɛ Kɔkɛncinin Ayidara nberenba tigi don nɔrɔ gosi tigi don kɔmi kɔmi tigi don kɔrɔtɛ duman tigi don mumuni kɔnɛ bada bada mumuni kɔnɛ kunun ko mumuni ani bi mumuni hɔrɔnkɛ bi tilegan in na k'a ni ko sucɛ ko ne ko k'a ni ko ɲaguma bibi aa kabako Salifu Tarawele bɛ yen bugudalen Fuseni ka kalanden kɔni faransikaw fɛ yen kɔnɛ kɔmajugu tigi kɔnɛ ee Ala saya siraba tigi ni dibikɔrɔba tigi kɔnɛ nerikɔrɔba tigi kɔnɛ Kɔkɛncinin Ayidara nin fɛn fɛn filɛ ka f'u ye nin bɛɛ ye farafinna denw de ye nin bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ de taara bɛn nansarala fɛ ee kabako aa kabako ne ka donsokɛ bɛ yen Banjuguba Ɲagate Sara ni bɛɛ jatigɛ fo k'a ban. Madu Sangare furukɛ n'a kanu kɛ Turubo de sanbuya. aa kabako Taa nɔ kabakɔrɔ wele minnu selen ka koma nɔ ani kotole minnu ta la. N tɛna na jɔn wele bi tilegan in na Sangare dɔ se gbɛlen mɔgɔya ɲato. Salifu Togola ka kalanden kɔni Mohamed Kadafi Ko b'o sigi o la mais a ɲɛfɔ ɲɛkɔ a kɔnɔ dɔ filila ɲama kɔ. Bamaramu denkɛ kɔni Y'a kɔ fɔ bagitɔ tɛ misibiri mais a bɛ nɔnɔ labɔn. Sunkurunin sinbɔ ko ɲuman de ye mɔgɔ bila la kabila jugu den. Bamaramu denkɛ kɔni Mohamed Kadafi Kɔ bɛ kɛ gbede la ɲɔ de. Tana b'ale wele bi tilegan in na kɔni A kisɛ t'a rɔ. N ma bɔ ka Mumuni Kɔnɛ baro f'i ɲɛna sisan wa? Faransikaw fɛ yen, nafolo kɔrɔ tigi kɔnɛ. A juru n'o falilu wele mɔlɔntɔnba lumakɔnɔ man kɛnɛ faliko. Tɔgɔ jɛnɛ Hayidara, juru in man ɲi, a bɛ ko laɲini. A bɛ jeliba araba wele jeliba. Cɛ ku dalen yɛlɛmanikaw ka préfet kana Mori wele. Colonel Mari Kama Jawara. Ka fa ko wele baga baga magaraden. Mari Kama Jawara, a bɛ Madi Ture wele. A bɛ Kɔtɛ Dirisa wele, ka Wolokɔsɔba Kɔfɔlan wele, ka denkɛ Morikɛ wele. Burule Siribe man kɛnɛ sɛbɛnni kɔrɔ tugun, dugukolo bara minɛ. Fali jigi tɛ bele han kelen Mamadu denkɛ. Mari Kama Jawara, i tele kɛ i ka bɛn saya ma. Mɔgɔw talala ko dɔ de la ka ko dɔ kɛ, ka tala ko dɔ la ka ko dɔ kɛ. Mɔgɔ tɛ talala saya la ka baara wɛrɛ si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Su ye kaburu fɛ dɔ han. A barika Ala la den ni abi den ye larabi. Lalabi. Ayisata den, a bɛ Sɛka Kuyatɛ wele, saya bɛrɛ s'a ma kanku den ni bala. Dugukolo n'a minɛ. Kabako. Aa. Naamu. Aha. Nɛgɛtigi nɛgɛ kan Kɔkɛjini Hayidara, bi tilegan in na, jɛmukan ye dankun kɛnɛ ye min bɛ sigi so cɛ ne kungo cɛ gingirilen fi simo sɛgɛ ni kankuru ma ɲuman balo tɛgɛlama jelimaw olu ye. I ka dɔn k'a fɔ seliba kɔfɛ, nin kɛra o jɛmukan fɔlɔ ye. Ka dɔn k'a fɔ an bɛ sanbɛ sanbɛ foli kɛ ka di kanuba ni ladiyaba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. N dɔgɔkɛ bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ, Fuseni Sangare, an bɛ sanbɛ sanbɛ foli kɛ a la ko Ala ka san hɛrɛw caya, ka minanko bɛɛ nɔgɔya, ka sababu ɲumanw kan ye ni k'an kisi gɛrɛgɛrɛ kow ma. Ala k'an sɔn nafolo miliyɔn miliyari nafolow la. Ala k'an sɔn sijan ni labanko ɲuman la, k'an ka selikɛtaw caya. I ka dɔn k'a fɔ ko ne ko ka sanbɛ sanbɛ ɔ dentigiyala, musotigiyala, fatigiyala, ɔ jɛɲɔgɔn ɲumantigiyala, jatigitigiya fana kɔni. Fuseni Sangare ko ne ko ka sanbɛ sanbɛ, k'a ni ko ka dansɔgɔ. Kɔkɛjini Hayidara, bi tilegan in na, nin tun ye Madu Sangare ale ka nɔrɔ bila ye ka di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dankɔrɔba min bi, ka dɔn k'a fɔ ni a n'a farikolow tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ, nka an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiyaw di a ma. An b'a ɲini masa la tan fɛ, san wɛrɛ min seliba o k'a sɔrɔ dankɔrɔba in a bɛ kɛnɛya la, ka dɔn k'a fɔ an ka jɛ ni ka o seli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baya de Madu Sangare, nin tun ye a ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na. An b'a fɔ a kanuba minnu bɛ Buguni a n'a nɔkandugu la, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma. Ni o fɔra, o b'an hakili se dankɔrɔba dɔ ma Bugunikaw fɛ yan, Bugunikaw ka Salifu Ture Andre denkɛ. I ka dɔn k'a fɔ an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ ale ni Madu Sangare de ye jancow kɛ ɲɔgɔn fɛ Kɔnɔwari jamana kan. U ye réconciliation fɔliw kɛ ɲɔgɔn fɛ san kelen bɔɲɔgɔnko. Kɔkɛjini Hayidara, a kɛra janco ye, janco in a bonyana kosɛbɛ. Ka dɔn k'a fɔ a senfɛ fɛn caman kɛra a kɛnɛ kan, ɔ ka daminɛ kunun ko fo ka na se bi ma minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɔkɛjini Hayidara, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bugunikaw fɛ yan bi, ka foli yɛrɛ di Madu Sangare a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen, k'u ni ko k'u dansɔgɔ, ko Ala ka lafiyaw di fariw la, Ala ka banaw ban pewu ka bɔ farikolo la. Kɔkɛjini Hayidara, degun ni a waati de don. Ni degun waati nana, an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni ka degun kɛ ɲɔgɔn fɛ. I ka dɔn k'a fɔ n b'a dɔn nin waati ninnu bi tɛmɛ, hɛrɛ waatiw yɛrɛ fana bɛ na. Adamaden fana tɛ se ka to hɛrɛ yɛrɛ fana b'u k'u kɔnɔ ye ten. Waati dɔw la, fɔ degun kana ye kan. Farigan ye farijagabɔw de ye. Kɔkɛjini Hayidara, ka dɔn k'a fɔ caman bɛ ka kuma, fɛn caman yɛrɛ fana bɛ k'a fɔ. Ka dɔn k'a fɔ olu ni tiɲɛ yɛrɛ min fana bɛ Madu Sangare yɛrɛ fana fɛ, o ni olu tɛ kelen ye. Bi an bɛ Ala tanu kosɛbɛ, fariw ka fisa kosɛbɛ. Barisabula maa caman bɛ an ɲininka a la dugu kɔnɔ. Yarɔ, an yɛrɛ ye a wele, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw la, an ye sanbɛ sanbɛ foliw kɛ ɲɔgɔn na nin seli in ale la. O ye nisɔndiya kosɛbɛ. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye. Kɔkɛjini Hayidara, i b'i tigɛ yɛlɛma ni juru ye. An ka funankɛnin fitinin min tun bɛ an fɛ Bugunikaw fɛ yan, ni a sigiyɔrɔ tun bɛnnen don Kɔnɔwarikaw fɛ yen, ni an tun bɛ ale wele ko commandant Juru Mamadu Jakite. O Mamadu Jakite, ka dɔn k'a fɔ Buguni ka den tun don. Ɔ saya ye ale jimasɔli, saya y'a minɛ. Kɔkɛjini Hayidara, kɔrɔtɛtigi nɔ tɛ, dabaritigi nɔ tɛ, waati se de don. Ɔ n'i y'a ye n ye o fɔ, ka dɔn k'a fɔ kuma ni a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Sababuya kɛ bunadamaden i mana kɛ cogo cogo, n'i ka waati sera, i bɛ taa, i se tɛ. An bɛ aw fo, maa minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Vali Konate, an cakɛ ɲɔgɔn don Sɛmɛyiri Vali de ko don. Ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ. Sɛmɛyiri président karamɔgɔ Basiku Jɔp, Basiku Tarawele, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ, ka sanbɛ sanbɛ, ko Ala ka sankura hɛrɛ di an ni a ma. Ka dɔn k'a fɔ Ala ka an jɛlen to. An bɛ waati kelen, an bɛ association Jigiyabulon cɛdenw, an b'u sɔrɔ ni k'aw fo. Karamɔgɔ Sɛkumaru Tɛnbeli, Jɛnɛba Nantumɛ denkɛ, an b'a b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na, ko ne ko k'a ni ko Sedu Alifuseni Konare, an bɛ nin bɛɛ fo, Fajalo Sɛki Jalo, Jigiyabulon filaninw, i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ a ta k'a di Adama Tarawele, Jigiyabulon Dugakɔrɔ, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, Sidi Babaji, ko ne ko k'a san bɛɛ san bɛɛ wala ka sankura hɛrɛ se an ni a yɛrɛ fana kɛnɛma ale ɲɛna. An ka kɔfɛmaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, komando a ye min fɔ an ka donso funankɛnin dɔ fana ɲɛna Bugunikaw fɛ yan, den tagani fitinin, a bange ma san 30 bɔ fɔlɔ, Sidiwulen jurufɔ kɔnɔ min fana tun bɛ Bugunikaw fɛ yan, ni Ala y'a jimasɔli yɔrɔ farafinna bɛɛ tun bɛ Sidiwulen dɔn, o denkɛ Mahamadu Jakite, yɔrɔ ale kɛra donso ye, bana donso karamɔgɔ waramasa bi tilegan in na. Nin ye Mahamadu Jakite komando, a kɛlen ka ku ta ni ka da Mamadu Jakite yɛrɛ fana ale kana Mamadu Jakite fila. Fuseni Sangare, an bɛ foli di i yɛrɛ ma, i ni ko i dansɔgɔ. Yablo tɛnbeli ne dolo kare bini kan n furumuso aja n bolo dun ye solo jugurɔ Buguninka lon tolo dunu jugurɔ n dɔgɔma i mana kare bini mɛn cɛbɛnin k'i mana dunu jugu mɛn Jibiri Jibiri yo i mana dunu jugu mɛn mɔgɔ jigi mɔgɔ ni ɲɔgɔn ye n tolo kare bini kan nɔ bolo la. Nin fɔli in kɛra Bugunikaw fɛ. K'i mana dunu jugu mɛn n dɔgɔma. Namara Fama ni Segu Kɔnɛ, an ye nin fɔli labɛn a don Buguni nkɔnifɔ funankɛninw caman tun bɛ a kɛnɛ kan nin don. Commandant Juru ɔ ani Bugunikaw ka Adama Jakite kura Adama, u jɛna ka nin fɔli in kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛ to Jalanikɔrɔkaw fɛ yen, Sibisini kɔrɔ ye. A don Bugunikaw y'an ka wele jaabi kosɛbɛ. Ee Kɔkɛ Ncinin Hayidara, jala b'a ka kow la. Mahamadu ma fɔli kɛ Buguni fɔli min kɔ, nin y'o fɔli sen de ye. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, nin don a ye sadunu in ta ka funankɛnin nin sɛgɛrɛ, barisabula ni donsosow de nana ɲɔgɔn fɛ nin don kɔnɔ. Mahamadu Jakite kɔnɔ, kalanden min bɛ fɛ ka karamɔgɔ kɛ ɲɔgɔn bɔ, Kɛɲɛkaw ka Alasani Dunbiya, Charlo Komatigi, Mankurunbatigi, bi tile in na ye ne ko voduboli tigi kɔnɛ, ko ne ko k'a ni ko kɔnɛ den bɛɛ la donna bɔlen tɛ jala mɛlɛkɛ ni ma funankɛnin fitinin mɔ. Alasani min ka donna bɔlen jara kɔnɛ, a barika kanu na namara faama ye, a barika n b'i fɛla namara faama ye, i mana funankɛnin barika jigiya la namara faama ye. Tɛnbɛli ni y'an ka numukɛ ye bi tile i b'a fɔ nɔ ko ye kumakan kelen pe, a t'i falen, Kini sɔngɔ a t'i yɛlɛma kɔnɛ. Ne m'a fɔ yen ko denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ. I ni so. Bamananw ko tɛ ko denmisɛnnin tigɛ ko ko ɲuman k'o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ. Dugubilen dɔw kɔnɔ kɔnɔ ma ko n ka falen. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, n'i sera Kɛɲɛ dugukolo sanfɛ, Kɛɲɛkaw fɛ yen bi tilegan in na, kɔnɔ ma ko ne yaada. An bɛ numuso maa bɛɛ fo Alasani ale tɔgɔ la ye. Nin bɛɛ diyalen ne ye. Nasanmerikaw kɔni, ko ne ko k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Nin bɛɛ diyalen ne kɔnɔ ye, nin bɛɛ diyalen ne ye. Ma deli k'a f'i ye, e bɛ cɛ caman ye, e bɛ tugu o la an fɛ duguba kɔnɔ yan kɔni, k'o ye cɛ kumaba ye. Ne sera k'i dɔrɔn n'aw la. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, n'i sera o faso la, Jamana fatɔ e bɛ tigɛ o la. Dɔ bɛ fɔ. Sabula i bɛ taa sɔrɔ maa si dalen yɛrɛ t'a la ye, e bɛ taa sɔrɔ kɛwale ɲuman yɛrɛ t'a la yɛrɛ, mankutu ɲuman yɛrɛ fana t'a kan. Tiɲɛ. Kuma talenw tɛ dɛ, a kɛwale n'i jogo. N y'a sɔrɔ jogo ɲuman bɛ funankɛ min na faso Don min na k'anw bɛ taa la, Alasani Dunbiya de ko don bi tilegan in na, ko ne ko k'a ni ko somakɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔnɛ. Dɔgɔnin min kunna la. Tɛnɛ bɛ somakɛ min na kɔnɛ. Cɛ wolola ɲɛnɛ. Min y'i kali k'a ti kalon tigɛ. O don. Min ko k'a ti faden to. Silamɛw y'i ban ka den A tɛ se diɲɛ fɛn o fɛn na, a t'i kun don a kɔrɔ. Ne ko. A n'a bɛ se ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ, a b'a fɔ ko ɔhɔn, k'ale bɛ se ni k'o kɛ. Tɔgɔ da. Wa n'a y'a kɛ, Ala subahana taala bɛ laminɛ dɔ don a la kɔnɛ, barisabula barika b'a fɛ. N y'a sɔrɔ ba ɲuman yɛrɛ fana b'a fɛ, fa ɲuman b'a fɛ kɔnɛ. Nanjirila sinbo n'i sigilen dɔ jɛ ɲɛkɔrɔ, a bɛ laji laban ko mɛlɛkɛnin jɔn fana rɔ maraba dugukolo, a jigi tugu tɛ jigijigi a barika nafolo la ne 1,000,000 soma man ca. Ne ti nkalon da mɔgɔ la k'i ka di ne bɛɛ ka Dirisa ko ne ko ne ma ko kalo kalo malo bɔrɔ kelen ani ntarasi 5000. Ah bon? Ka taa layiru ta don na ni kana bila n jɔyɔrɔ la, ne ma kilo kelen ye. Ee Ala, a ma fɔ ye ko kalo 7 den o ka layidu talen ti ma fɔ a la wa? Kalo 9 den n'a ye layidu ta i ye, Kɔkɛ Ncinin Hayidara, a bɛ pressé layidu yɛrɛ, a ye don min fɔ o seli la kɔnɛ, a b'a bɔ a sira fɛ. Mamadu Jakite Samakɔrɔ ni bilakoro ta ye kelen de. Nka nin don n ko Mamadu Jakite ma, n ko Bubu ni Sama bi kɛlɛ, n ko mais a t'i wɛrɛ ci kun bɔ. O don n y'o fɔ Mamadu Jakite ma, I b'u yɛrɛ o don a ye bamanankan in kɔrɔ fana faamu, Sɔn ma ɲɔngiri. a ko n kɔrɔ k'e ko ten wa? Yanni n ka taa juru fɔ bulon segu da. An bɛ Nanjirilakaw ka belebele fo. Anw tun b'i fakɛ kɔ. Baalo kɔni Simo ko ne ko k'a ni kɔ. Mɔgɔ karamɔgɔ den o y'i Kariya mansa kɔni ko ne ko k'a ni kɔ. Kɔntɔrɔnboli tigi ni turabuba tigi. Ka wula man di don dɔ kalan ne karamɔgɔ ye. I ni su. Nin don a taara an ka wele jaabi. Ne m'a fɔ ye ko n tɛ maa si ka 1000 kɛ dɔrɔmɛ 20 ye. Sankolo ni dugu. N tɛ maa si ka dɔrɔmɛ 20 kɛ dalasi ba 10 ye. Ayi ayi, o kɛ man di dɛ. Nin seli in na barikaba min den sirifin nama ye. Ba kɔli kɔli. Mama Tanba, Idi Tanba, Baharu, Tintin kan tubabu. Ɲɛna don dɔ ni mado tɔgɔ. Jinɛtigiw ka sayiba kɔnɔ. Naloma ye. Zankɛ Banba den de Sanata Kulubali denmuso kɔnɔ. Awa funankɛnin fitinin n'Ala ma ɲa. A barika ye. A y'a fɛ ko kɛ namara faama ye i n'a fɔ laadala ko la san o san kɔnɔ. O mana kɛ i bɛ yɔrɔ caman yala. Mumuni kɔnɛ kun bɛ Faransi kaw Fatɔ. sini ye seli ye bi. Ɲɛmajɔ kan fɔ an bɛ Buguni. A y'i kali Fuseni Sangare ko bisi min b'ale fɛ, ko tulonkɛ bisi tɛ dɛ, nafolo kɔrɔ kɔnɔ. Mari mana don. Ko jinɛ ye dɔrɔn a ye worowulen den kelen ta. Nano. Ka t'i sigi Ka ni nafolo kɔrɔ ma. musow la dɛ. A ko ko ne Mumuni Kɔnɛ bɛ yɔrɔ min na nin. Makan. Ko wari wari bɛ ne kun sigiyɔrɔ in na. I ka- K'a tɛ tɛmɛ 200 euros. Dakuruɲɛ kelen ne k'o bila baro rɔ. Ne kanukɛ ni n furukɛ ne ka animateur ye Bugunikaw fɛ yen. Seli sera ne bɛna mun k'a ye? Ni heure kelen y'a sɔrɔ ne ma nafolo sɔrɔ ka ca ma. Ee n b'i kɛ fili fɛn ye. Lara. Nafolo kɔrɔ. N'a ye wolofa ye. A ko k'a tɛ ne sara boli tɔw la. Saya de jo ma. Heure kelen ma Jo dafa. tɛ. A barika ye Orange Money la k'a ci Fuseni Sangare ma Kɔnɔwarikaw fɛ. Mɛ diɲɛ kɔnɔ togo togo tɛ laban foyi ma ni saya tɛ. Seli sɔgɔmada fɛ namara faama n wulila ka sɔrɔ n ma n ka Orange Money gogoro Bi saba la ni k'a sababu kɛ dankɔrɔba in ɲɛ. Ɲale a ma bɔ tiɲɛni nɔ. Nka sababu ɲuman ye Fuseni Sangare I ye. salo sa tɔgɔ bolo ɲɛ kelen pe i kɛlen bɔ fu safunɛ k'i ba tɔɔrɔ. Ne m'a fɔ yen ko layidu tɛ denkɛnin bɛɛ la. Nɛgɛbara kana na wuli k'i yongo. Wa anw ka kuma tɛ kunna denkɛnin bɛɛ la. Ayi. Kɔkɛ jinɛ ye dɔrɔn an ye denkɛnin caman laɲini nin kumaso in kɔnɔ yan kɔnɛ. Jamukan bannen o y'an wele k'a fɔ an ye ni fɛn o fɛn b'i fɛ ni fɛn o fɛn bɛ yen hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan an wele i k'a fɔ an ye. Sogo la. Fuseni Sangare an y'an jigi ta ka caman yɔrɔ ɲini caman ye jigi in waru dɛ. Bɛɛ t'a ɲɛ dɔn wa bɛɛ tɛ se. Aa kabako. Donsoya kuma man ca fɛn kelen bɛɛ don. Nin de ye Bugunikaw ka bɛɛ faga Umaru Nɛgɛba ka kalanden ye. N bɛna tarikuni dɔ f'u ye sisan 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 a ka di n ye i k'a laɲini. Don dɔ sɔgɔmada fɛ ne wulila ka bɔ n ka so. A don kungosogo nege de tun bɛ n na kojugu. Ni min kɛra o ka fɔ. Ne taara karamɔgɔkɛ sɔrɔ. N ko Umaru Nɛgɛba n ko ni a y'a sɔrɔ i ka kala salen don n ko n t'o dɔn dɛ. N ko ni i ye donsokɛ ye Madu kuma in lamɛn dɛ n ko ni Umaru Nɛgɛba n'i ye donsokɛ ye ne tɛ fɛ ka sunɔgɔ bi ni n ma kungosogo dun. Nin ko ne ma ko ale ye karamɔgɔkɛ Umaru Nɛgɛba ye ko Umaru Nɛgɛba man kan ka taa sogo ɲini bilen ko ka na ale to yen. A don a wulila a taara bama dɔ faga ka na kulo 300 ani kulo 50. Bilahi talahi. Walahi. Ne b'i fɛ i ka sogo de ɲini a la sini sɔgɔma a ka sogo d'i ma. Ne m'a fɔ ye ko donso denmisɛnnin teliman tɛ bɛn. La o. Ne ko a ma yan wulada in na. Mamadu Jakite ye funankɛnin tigɛla teliman ye. Kɔnɔ zani mana nin ye wa. Ee Ala. E k'a laɲini Tama sogo ɲini a fɛ ba. Bari sabula nafolo bɛ ɲini nafolo tigi fɛ. Donso denmisɛnnin min y'a fa den yɛrɛ yɛrɛ ye kɔni. A ka di o. Kana jɔ a la walahi. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko don dɔ kalanden ye don dɔ karamɔgɔba ye. Ni Mamadu Jakite nin Siriwulen denkɛ. Umaru Nɛgɛba ka kalanden Kɔkɛ Ncinin Hayidara. Bilahi don dɔ donsoba. Mamadu k'i bɛ mɔ i donso la k'e tɛ yigiyigi. A tɛ kɔrɔbɔ. Dugu wuli ka dilan ne bolo ni dugu ma tɛla nangaraba dunun tɛ diyala e Mamadu. A barika ye jigakɔrɔ fɛti don kolakaw fɛ yen kɔnɔ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara ale de nana ni banba belebele k'a di Yɔrɔ Sidibe ma kɔni siran yɔrɔ. Karamɔgɔkɛ b'a kɛ nin kɛcogo la. Tolomanakɛ kɔni kana Kalikan b'a karamɔgɔkɛ la. A barika karamɔgɔkɛ ye sunkaloma kɔnɔ kelen sogo 120. Soma fana. Yɔrɔ Sidibe ye kɔni siran yɔrɔ. Kabiya. A barika ye Bakari Sangare namara faama sababu la. Sɔnni daminɛ moto kura la ni ka 100 ni 80 Ka Seguba Tarawele sɔn waranikala kɛ ni waranikala muso la. Kana soma denmisɛn man ca fɛn min somaya tɛ yɛrɛ langali ye dabarala kuma A tɛ. barika Seguba Tarawele ye Welesebugukaw fɛ Y'a kɛ yen. yɛrɛ. Bayaba den dɔ ka kɔɲɔ. Wula fantan ni wula bantan. Balakunturu la. I ni sogow b'a E ɲɛ. Ala. Donso man ca. Ne ye yɔrɔnin fura dɔn a bɛ hakili se ɲarakokaw ka yaya jan ma kɔni. Adama n'an yɛrɛ E Amadu ko bɛɛ faga yaya jan kɔni. Ee ale ma ɲi dɛ. Ko n kɔni ko ye teriya teri ye. Ne yɔrɔnin bɛ hakili jigin Sangare ji Yusuf Sangare la. Caman bɛ somaya tɔgɔ da i yɛrɛ kunna. Ne yɔrɔnin bɛ hakili jigin Cɛkɔrɔ Jakite la kɔni. Bamakɔkaw fɛ yen Dɔw ko bɛɛ faga Cɛkɔrɔ ko kɔni. muso b'i sɔrɔ. Ee kabako. Dɔw bɛ don a rɔ ko basiw bɛ dun a rɔ. Bɛɛ tɛ komi bɛɛ bɛɛ t'a Dɔw bɛ don a rɔ ko walimuso sɔrɔ ka di a rɔ. Aa. kelen tasubaw bɛ min? Maɲumanbaliw bɛ min? Moriba ne ka bore ka ɲi wuran tama wura wuran tama kelen bɛ sɔnna kelen bɛ biɲɛ na. Nanjerela sinbo n'i ko k'anw ka donso nkɔni ta ka yala somaw kɔ o man di n'a ye yɛrɛ bonya ta ye ne y'o kalan karamɔgɔ kɔ Buguni dugukolo kan o n'i kɛra nkɔnifɔla ye Buguni yan ni baduwaw m'i labɔ cɛ bɛ kɛ nasɔngɔ deli la n'i kɛra nkɔnifɔla ye Buguni yan ni faduwaw m'i labɔ cɛ bɛ kɛ drogueur ye n'i kɛra nkɔnifɔla ye Buguni yan somaw kɛwale de b'a kɛ a yɔrɔnin ɲɛfɔ ka ɲɛ dɛ commando o kosɔn k'anw taara Kodowari olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye don dɔ i ka nkɔnibara ta k'i yala o kɔ ne mako bɛ nasɔngɔ la ala de b'anw balo Nanjerela sinbo ne ɲɔgɔnkow cayara somaw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ baba k'anw ta ye tɔɔrɔ Buguni dugukolo kan fɔlɔ ne tun b'a fɛ ka yɛlɛ ni Buguni tɔgɔ ye yɔrɔ caman nka ne y'a essayer caman se hali n'anw nkɔnifɔlaw y'a ɲini k'an bɛ bɛn somaw de b'an bila ɲɔgɔn na ne bɛ mun fɔ Buguni somaw ye a y'a ɲini a kɛ don da kelen fɛ n'o tɛ don dɔ bɛ se yan a bɛ nkɔnifɔla ɲini a t'a sɔrɔ ayiwa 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 n'i kɛra jafɛrɛntigi ye i ye soma ye n'i kɛra kɔntɔrɔntigi ye i ye soma ye ni mori wulila olu de b'aw bɛɛ wele ko kafiri mun kosɔn a tɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ dɔw kɔnɔ ko n'i sara k'i to misiri kɔnɔ k'i bɛ kisi funankɛnin a bɛ dɔw kɔnɔ ko n'i sara k'i to makan sira kan k'i bɛ kisi kabiri somaya tolen muso fɛ baroma ne siran ne i mana kuma min kan o b'i kali k'i siɲɛ k'a ta ka di ee ala kana dɔ ci musonin kelen ka dimi don i la n'i bɛ fɛ ka tigɛ i ka somakɛ a bila muso minɛ la Dansɔgɔ i ni ko Kɔkɛncinin Ayidara nin tun ye commandant Juru ye k'a dɔn k'a fɔ a ye kuma fɔ k'a rɔ foni ka tila ka kuma fɔ k'a kɔrɔ da a kan mais maa caman bɛ yen olu tɛ donsongɔni kuma mɛn ninnu ye waju kɔnɔw de ye u bɛ don n'a nata kumaw fana fɔ nin kamalen saya yɛrɛ bɛ s'a ma waati min na a bɛ jurusen minnu ta a ka jurusen ninnu kɔnɔ a tun bɛ fɛn caman fɔ caman tun ko ko a ka farin maa dɔw bɛ yen e k'a dɔn k'a fɔ an k'a fɔ walasa an k'an dahirimɛ sɔrɔ maa dɔ fɔlikɛla dɔw bɛ ten fɔlikɛla dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko an k'a fɔ walasa sini ka se ka ɲa nin kamalen tun ye an k'a fɔ walasa sini ka se ka ɲa kɔnɔ dɔ fana ye an bɛ ala de deli ala ka badabada dali nɔgɔya a ye Mahamadu Jakite commandant Juru funankɛnin fitinin tun don nka Kɔnɔwari ale de tun bɛ somabaw donsobaw ale de tun bɛ olu yuguyugu wa nkɔnifɔlaw tun mana wele Kɔnɔwari n'a tun ma kɛ sabanan ye a tun tɛ kɛ laban ye Kɔnɔwari nkɔnifɔ denmisɛnw bɛ yan olu bɛ se ka kuma ninnu seereya ka sababu kɛ mun ye taabolo dɔw tun bɛ ale bolo taabolo minnu ye ka kɔrɔman tiɲɛ fɔ an k'a k'a kɛcogo la kɔni ala ka nin funankɛnin dayɔrɔ suma Kɔkɛncinin Ayidara an bɛ sira di Fuseni Sangare ale ma ko jɔn tɛ malo ko ala minɛ jɔn tɛ malo ko ni sababu tɛ jɔn tɛ malo ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ jɔn tɛ malo ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ morifatigi ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ jɔn tɛ malo ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ aruna la kɔnɔ kan ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ jɔn tɛ malo ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ furabana musafa ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ jɔn tɛ malo ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ abulayi jalo fakɛ ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ Kɔkɛncinin Ayidara i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ sugu o sugu ye jɔn tɛ malo ni sababu i ka ci ni limaniya dɔ jalo fakɛ ala minɛ jɔn i ka ci k'a kɛcogo ɲuman na i ka baara k'a kɛcogo ɲuman na n'i ka baara k'a kɛcogo ɲuman na sababu tɛ Biju Kone karamɔgɔ e hakili la k'i bɛ malo wo wo sababu Kɔkɛncinin Ayidara i tɛ malo wo ala minɛ jɔn tɛ nka ɲɛnamaya de sigilen bɛ nin kan ne nalen sunɔ ala minɛ jɔn tɛ malo A kɛ maa caman ye, maa kelen kelen k'a dɔn i ye. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Kɔnɔnkɛ jeliba, ala minɛ jɔn tɛ malo. Minnu bɛ k'a kan ye, o n'an bɛ k'a kɛ minnu ye, Ala minɛ an ni minnu bɛ ka kɛ waleɲumandɔnnaw ye ɲɔgɔn ma. Kɔnɛ fɔ Haruna cɛ, ala Kɔkɛncinin Hayidara, an b'o fo malo ni sababu k'a f'u ye k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Barikaya kalan na, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu. Madɔnnaw ko ten ko cɛbɔ dan ye yɛrɛ bɔ. Ala minɛ I jɔn mana kɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, i jija i yɛrɛ kun kan, i ka kɛ hɔrɔn dɔ ye. Ala minɛ jɔn tɛ I malo. jija i yɛrɛ kun kan, i ka kɛ danbetigi dɔ ye. Tɛ malo, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu. I jija i yɛrɛ kun kan, i ka kɛ kolabana dɔ ye. Ala minɛ jɔn tɛ malo. N ma deli k'a fɔ ye n ko ko daminɛ masa de ka ca, kolaban masa ti bɛɛ ye. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Mohamɛdi Gadafi le, ala Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ. jɔn tɛ malo, ala minɛ Ka jɔn barika o Mohamɛdi Karafi ye. sababu tɛ. Farabana Musafa, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. A barika o Mohamɛdi Karafi ye. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Barika Bamanan denkɛ ye. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu Ko ne tɛ. ko k'a san bɛɛ san bɛɛ. Ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu. Fatigiyala, batigiyala. Mana Bujini Jalo, ala minɛ O ye jɔn jinɛ Hayidara ni n ko n ko fatigiyala, batigiyala. tɛ malo N y'a sɔrɔ wolofa yɛrɛ yɛrɛ bɛ kamalen in fɛ. sababu tɛ. O jinɛ Hayidara, n y'a sɔrɔ na ɲuman yɛrɛ de bɛ nin kamalen in yɛrɛ fana fɛ. Sababu tɛ. Jɔn tɛ malo. K'a karamɔgɔtigiya rɔ. Jɔn tɛ malo ni sababu. O jinɛ Hayidara, n y'a sɔrɔ karamɔgɔ ɲuman bɛ nin kamalen in fana na. Jɔn tɛ malo ni sababu. Mohamɛdi Karafi kɔni. Jɔn tɛ malo, ala minɛ jɔn Salifu Togola ka kalanden kɔni. tɛ. Mohamɛdi Gadafi, ala N ma deli k'a fɔ ye n ko karamɔgɔ tɛ kalanden bɛɛ la. jɔn tɛ malo. O jinɛ Hayidara, ne ma deli k'a fɔ ye n ko karamɔgɔ tɛ donso kɛ bɛɛ la. Musafu Jalo min sɔnni ala ye. Jɔn tɛ malo, I ala bɛ donso denmisɛn ta bi, 100 o 100. Katubi ala ye, ala Min b'i disi gosi n'a karamɔgɔkɛ ye. sababu tɛ. O jinɛ Hayidara, o tɛ tɛmɛ 2 kan. Ala minɛ N'o jɔn tɛ, tɔ bɛɛ lajɛlen ko k'ale ye wurabankalo sunkalo makɔnɔ ye. ye kelen, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu. Mohamɛdi Karafi min n'a ma sɔn o ma. Ala minɛ Ala ye sabali nati dankɔrɔba min dusukun na. Farabana K'a kɛ hinɛtigi ye kɔni. minɛ jɔn tɛ malo. O jinɛ Hayidara. Jɔn tɛ malo, ala Mohamɛdi Karafi min kɛra bɛɛ sɔn mansa ye. tɛ. Musafa Jalo ye, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Kɔkɛ jinɛ Hayidara. Ala minɛ jɔn An bɛ dugawu de kɛ nin kamalen ye. tɛ. Barikaya An ni ale. ala minɛ Ala k'an ka selikɛtaw caya. sababu tɛ. Jɔn tɛ malo Ala ka sababu ɲumanw nɔgɔya an n'a ye kɔni. tɛ malo ni sababu tɛ. Kɔkɛ jinɛ Hayidara. Ala minɛ jɔn tɛ Ko Ala kana juguntanya, Ala kana jugu sa la. malo, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Aw ka O ye ɲinɛ Hayidara ko Ala kana marifa bɔnɛ bɔ a da a ju fɛ a bolo don si da kelen. jɔn tɛ malo, ala minɛ. Ala ka marifa bɔnɛ bɔ a daburu fɛ kuma caman. Sumaya bazo kɔnɛ, ala minɛ jɔn tɛ malo ni sababu tɛ. Jɔn Ala ka hinɛ a karamɔgɔ kɛ. Salifu Togola kɔni. tɛ malo ni sababu. O ye ɲinɛ Hayidara min ye donsoya kɛ. Ala minɛ Ka jɔn sogojuguw ni minɛ. sababu tɛ. Cɛ kabako. Ala minɛ jɔn tɛ Ka malo. tila ka kɛ bɛɛ sɔn mansa ye. Salifu Togola min n'a y'a jɔyɔrɔ fin Mali donsoya ko in na kosɛbɛ. Fo ka bɛn ni cɛbɛn min y'a ɲini Mali donsoya ko in na kosɛbɛ. O kama Mohamɛdi Karafi n'a kɛra fonisere ye, o tɛ bali namara faama la o. Ne tun tɛ dankɔrɔba in dɔn kosɛbɛ dɛ, nka a ka baro caman bɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna. Ne kuma kɛ ɲɔgɔn, ala k'i ni jɔn kɛ man kan. O kɛ jinɛ Hayidara, a kɔrɔmasiru ye mun ye? N'i ye mɔgɔ koɲɔgɔn kɔni kɛtɔ ye k'a fɔ k'i ka ɲi, bilayi i ka ɲi dɛ. K'a fɔ farabana. Saya y'o dankɔrɔba in minɛ anw na kɔni, Salifu Togola kɔni. Sini k'i ma dunu ka mɛ n ko tuguni a fusini saba. Mohamɛdi Karafi a barika Salifu Togola tɔnɔ na namara faama ye. Don bɛɛ de kuma ye. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko kɔ tɛ ɲɛngo la, ayi kɔ tɛ kɛ ɲɛngo la, wa kɔ yɛrɛ fana tɛ kɛ bɛsɛnkɔni ci la, wa kɔkɛ jini Hayidara kɔ yɛrɛ fana tɛ nanfigi la. Ayi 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 ayi, kɔ bɛ se ka k'o la cogo di? Kanu na ma dusu denkɛ. Salifu Togola min ma kɛ o si ye. Fusini dole. Salifu Togola min kɛra a faden ye kɔni, Papi ni Leviye mɔkɛ ye kɔni. Cɛbakɔrɔ maba ya e malo cɛbakɔrɔ de kelen kelen ni. O Papi ni Leviye min kofɔ kan filɛ ɲɛna, kɔkɛ jini Hayidara olu fana ye jinɛla ko dɔ ye ɲamakɔrɔkaw fɛ yen. Bari diinɛ kɔnɔ ti diya fɛ mɔgɔ ti diya la fanga n'a na limaniya ni. Don dɔ n tɛmɛtɔ n donna Salifu Togola fɛ yen, Karafi kelen kɔrɔ kɔ ka mobili in di yan. Farabana danku ma. N taara n ko n bɛ taa seli foli k'u fɛ yen, selidenni tɛmɛnen ma. Denkɛ saba bɛ farabana. N sigilen Ali denkɛ saba. n ye fɛn dɔw jateminɛ nin furakɛni ninnu na kɔni, Papi ni Leviye kɔni minnu yɛrɛ fana ye n bolo fa u ka mɔgɔya la. Kɔnɔ n'o y'a barika Mohamɛdi Kadafi terikɛ bɛ. Ja, n y'a sɔrɔ n ko jigi tabaw don, a tun bɛ ne hakili la n ko Salifu Togola taalen n ko jigi taba t'i so kɔnɔ yen bilen. Musafa Jalo. Ne yɛrɛ fana hakili la sa n ko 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 n ko n'o nana n ko Mohamɛdi Karafi bɛ wele États-Unis, ja Papi ni Leviye dagalen bɛ yen. Barikaya kanu na. Ina kanu min tɛ. O don. Kɔnɔ ninnu sɛgɛrɛ fusini U ye dɛsɛbagatɔ sɔn ne ɲɛna malo bɔrɔ ka tila ka nafolo d'a kan. Kɔnɔ nka i ya jeliba. Kɔkɛ jinɛ Hayidara a don i ka dɔn k'a fɔ u ye dɛsɛbagatɔ yɛrɛ fana sɔn ne ɲɛna luwanse wari la. Wa ni sunkalo ni. Kɔkɛ jinɛ Hayidara O don ne yɛrɛ fana sigilen ɲɛna, Papi ni Levier, u ye banabagatɔ degunnen furakɛ ne yɛrɛ fana ɲɛna. Ni n ko ko k'a furakɛ ka nafolo bɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la kɔni, i n'a fɔ Salifu Togola tun b'a kɛ cogo min na. Ala, bɛɛ ta ye sa, bɛɛ tɛ se. Ala, a ma fɔ ye ko mangoro den de bɛ kɛ mangoro ye, a ma fɔ ye ko tomi den de bɛ kɛ tomi ye. Funankɛnin minnu bɛ ɲamakɔrɔ ye daminɛ la ye kɔni, n'u bɛ ni fali cogo t'u la kɔni, Papi ni Levier, Namara faama, ne b'a f'u ye bi k'u ni ko k'u dan tiɲɛtigiw don. Fɛn jinɛ ye, ngolo jinɛ bɔlen b'u, turabu jinɛ bɔlen b'u ye. Ee Ala, kabako. Cɛkun tɔw su bɛ kaburu dɔ la. N bɛ segin ka cɛkun tɔw su bɛ kaburu dɔ la. Salifu Togola su dalen b'a bara kɔnɔ. Musa Kuyate ma deli k'a fɔ ye ko n'i ye fali tɔrɔ ye cɛbakɔrɔ kaburu la, k'i ma ko dilan. Fali tɛ min kaburu sɔgɔ, walahi. An bɛ Kadafi fo, an b'a furumuso fo. Karamɔgɔ Seyidu Konare, kow bɛ bolo jumɛn? Seyidu Ali Fuseni Konare, kow bɛ bolo jumɛn? A y'a barika Namara faama ye. K'a sabu kɛ ji dɔ buri ka kɔ kelen ba bolo ka sɔrɔ a bɛna sa ɲɔgɔnna caman bɛ ban. Musafa Jalo. Kadafi min ma siran a ɲɛ. Yɔrɔnin fana f'i ye, a tɛ f'i ye nafolo ko. Kɔkɛncinin Ayidara, Kadafi min ma siran a ɲɛ. Nafolo ko tɛ, sanu ko tɛ. Sugolo bɛ funankɛnin. Kɔkɛncinin Ayidara, tellement que hinɛ bonyalen bɛ kamalen min dusukun na, n'a ye maɲumako to ye, k'o ye san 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 a jɔlen, walayi ji bɛ n'a ɲɛ. Ka ne kɛ kɔnɔ wari kɔnɔ yan, ka ne kɛ kɔnɔ wari. Nafolo ma min fila a yɛrɛ ma. Musafa Jalo. Sogojugu faga ma min fila a yɛrɛ ma. Wari kɔnɔ ba fana yɛrɛ. Musafa Jalo, ne bɛ kali. Ŋɔnifɔla ka juru t'a la bilen. Donso jeli ka juru t'a la bilen. A barika jeli bɛ ni ye miliyɔn 1. Ni tugula mɔgɔ lankolon ka A barika jeli Musa ye. A barika Namara faama ye mobili kura kelen. Kɔkɛncinin Ayidara, a n'a kɔnɔfɛn caman. Ka dɔnni ɲɛfɔ la. Aramata den. Min b'a fɔ kuma caman ko Namara faama, an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. N hakili b'i la. Ba bɛɛ b'a dɔn. I ko ko n ka sɔn Salifu Togola tɔnɔ la, ko walayi Salifu Togola tɔnɔ ti ban. Hey! Ni kɛrɛfɛ sigi a laban ye mango. Bɛɛ ta ye sa, bɛɛ t'a ɲɛdɔn, bɛɛ tɛ se sa. Ni kɛrɛfɛ sigi fana laban bi fara. Ale de ko ko baara ka fisa kuma. La k'a fɔ ko. Ko kɛwale ka fisa ni kuma banbali ye. Den de ye nafigi de ye, kɔkɔtamusonin de bɛɛ b'a kalama k'o ye so ye. Mohamed Kadafi. Abulayi den. Bamanamu denkɛ, Bamanamu ka bali kɔnɔ. Ala dankun ye, a diyara n ye kojugu ba maa ti tile kɛ. Commissaire Mohamed Kadafi de ko don. Den tile kɛ ko ni tile. Ko ne ko k'a san bɛɛ san. Ni tile ale taamana. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o ye kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la bi tilegan in na, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta k'a di donsow, somaw, domaw. An bɛ an kanuba fɛn o fɛn ni o bɛ, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka bɛɛ lajɛlen barika da, aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ. Kɔkɛncinin Ayidara, an tun bɛ Ŋayalakaw fɛ yen o don ko a kɛra juma min kunɲɔgɔn tun ye juma tɛmɛnen ye. I k'a dɔn k'a fɔ Ŋayala Baba a n'a dɔgɔkɛ Adama Kɔnɛ, san o san Seguba Tarawele a bɛna badenya fɔli k'u fɛ, a bɛ sinjiya fɔli k'u fɛ yen, fɔli min ye ni a talen don k'a di Baba ka sanyɛlɛma ale ma. I k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, i k'a dɔn k'a fɔ Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ ye a kɛnɛ kan. O kun kan, Kɔkɛncinin Ayidara, Adama Kɔnɛ, Ŋayala Baba dɔgɔkɛ, a ka kalanden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen ko Benɔgɔ, funankɛnin fitinin ngolomasiri taba don. Seguba Tarawele ye min fɔ a ye, an ka diɲɛ ni k'aw lamɛn. Arajo ye Arc-en-Ciel 89 tɔmi buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya o tɔgɔla so belebeleba in kɔnɔ yan bi. An bɛ cɛw fo, ka cɛminɛ cɛw fo, ka ŋanaw fo, ka ŋanaminɛ ŋanaw fo. Kɔkɛncinin Ayidara, an b'an karamɔgɔkɛ fo bi. Énergie FM directeur Boubacar Berté Grand B. Cɛbakɔrɔ ni dusu ani kumakan kelen ani hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ. Ko ne ko k'a ni ko a barika Namara faama ye kɔnɛ. Kalan caman na kɔnɛ ani karamɔgɔ kumaw caman na kɔnɛ. Ko ne ko k'a sanbɛ sanbɛ, ko Ala k'an ka seliw caya, k'a ka ne ka salifu fo n ye kɔnɛ. Mamadu wari dugu tilalen ne yɛrɛ Jɔnminɛ Mamadu dugu tilalen n Mamadu dugu tilalen a ŋunu kan. O jinɛ Hayidara nin kɛra janjo ye janjo min n'a jara kosɛbɛ wayalakaw fɛ yen kɔni Sidoba commune na yen kɔni bi tilegan in na an bɛ wayalakaw fo karamɔgɔ baba an b'a fo Sidokaw fɛ yen bi k'a dɔgɔkɛ Adama an b'a sɔrɔ k'a fo Farababugu la yen k'a ka dɔgɔnɔmuso fo n ye kɔni ko ne ko k'a sɛ o n terikɛ bɛ yen wayalakaw fɛ yen kɔni n jatigikɛ kɔni Adama dɔgɔkɛ karamɔgɔ Isa donsokɛ cɛɲumannin bɛ yen kɔni donsokɛ siramanin kɔni kɔkɛ jɛnɛ Hayidara n'i y'ale ye dɔrɔn a tɛ jigin i kɔnɔ ko donso don ayi a mana donso fini don bolo o bolo ma walahi o b'a minɛ waati tɔ man ca bilen an bɛ Sumayila Kulubali morikɛ Bɔribugukaw ka dan an b'a fo bi ko ne ko k'a ni kɔ n ka burujo ka adamadenni fo Adama Jakite kɔnɛ min y'a fɛ ko caman kɛ namara faama ye donsoya kɔnɔ kɔnɔ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele bɛɛ faga Umaru ko ne ko k'a ni ko i y'a siri bɛɛ bɛ makɔnɔ sira la ye kɔnɛ Grand B ni jurusen in bɛ ko laɲini Bakari Berete ni jurusen in a bɛ ko laɲini bi tilegan in na an tɛ donso dɔw ka kɔrɔlen barikada Cɛkɔrɔ Jakite ye n sɔn a tɛ ban donso sogo la kɔnɛ k'i to Bamakɔ k'a bila ka na di yan Bugunikaw fɛ yen a tulo tɛna ye a k'a mɛn ko n bɛ Bamakɔkaw fɛ yen ee baba de ko don ko ne ko k'a ni ko a barika Yusu Sangare ye n bɛna kɛ kaba kelen Sangare ji Yusu Sangare k'aw ɲini yɛrɛ yɛrɛ ala ye karamɔgɔkɛ ala ma hinɛ n'a la Sangare ji na ye kɔnɛ o kunsiw bolo dalen don kunun ko nkɔnifɔ Abulayi Tarawele Muntugulakaw ka bulonni ye n'a ka staff complet tɛmɛna ka taa Sangare ji na ye kɔnɛ e min fɔra donsow ye sunkalo kɔnɔ yɛrɛ Fatu denkɛ n'ale y'a karamɔgɔkɛ kunsi kɛ dɔrɔn kɔkɛ ncinin Hayidara o bɛ na hakili jigin fɛn caman na o o b'a yira k'a kalanna de o b'a yira ko karamɔgɔkɛ m'i dogo a la de Sadunu nin bɛ nunu denkɛninw de nɔfɛ donsokɛ tigɛla telimanw kɔni minnu bɛ tuni kɔrɔ degun don ka tuba kɔrɔ degun ka kungojuguw taama den ni tigɛdanw la ye kɔnɔ sɛbabilaw la ye kɔnɔ kɔnkolijan kulu sanfɛlaw la bilifin kulu sanfɛ ye kɔnɔ Sanakoronin a bɛ fɔ i ma de ko Sadunu Masasi ma wele ne ka jugu dɔ ye aa kabako a barika ɲara ko y'a ye kɔni n bɛna kɛ kaba ni denwolomuso ka jaabi bɛ bɔ a b'i Wojinɛ Musa bɛ Wojinɛ min ba ka jaabi bɔtɔ ye Yakuba Mariko Itali Alizerikaw fɛ yen bi ne dɔgɔkɛ Sadunu in kan ka f'i ye sabula ye munumunu na désert kan ka taa fɛn dɔ ɲɛɲini ee kɔkɛ ɲinɛ saya ni balo cɛ kɔni ne ka nɛgɛtigi bangela a y'a ɲɛ sɔrɔ fana Yakuba Mariko kɔni Buguni ka den don sigiyɔrɔ bɛnnen don Alizerikaw fɛ a barika fɛ k'u caman na namara faama ye kɔni n'a fɛ n ko ne dugawu ni barika ma denkɛnin caman caman tɛ se ka tɔgɔma désert in kan koyi barikatigi ye ne kɔ Bakari Kɔlɔn bɛ min Jasolakaw fɛ yen a barika ye kɔni ko ne ko k'a ni ko Sayɔn Sanogo e ni ko ɲanakɛla ŋɔmɔni ɲanakɛlakaw ka Jakarija an bɛ nin bɛɛ fo n'aw sɛgɛnna n'aw b'a sɛgɛn yarɔ Faragarankaw fɛ yen bi su in na a b'a da fara Faragarankaw ka donsoba sigi ye bi Folonba denkɛ Aruna Dunbiya Ala ma hinɛ n'a la ka bɔ Cɛfalakaw fɛ yen Cɛfalakaw ka kisi kɔnɔ farafinna kisi kɔnɔ min ne kɔnɔkɔrɔba tun don ne saya y'a ji ma sɔlen a ma sɔn bulonda ka datugu a ye funanke a denkɛnin min kalan donsonkɔni na min b'a la k'a fɔ i n'a fɔ fakɛ kɔnɛ ee kabako kɔkɛ jinɛ ye darasi in na o de tigɛw bɛ cɛjugu la Faragarankaw fɛ yen kɔni Faragaran donsoba sigi labɛn naba kɔnɛ fɔni kunna fugula ko k'an ka taa janto in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna a ma an bɛ janto in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi kɔni kɔrɔ dunan t'i bolo nɔgɔ donsoya kɛlɛ ma don dɔ la ne nana jɔn deli surabakɛ y'a Dirisaba ne tɛ taa yɔrɔ jan ne ye o bi ma ne bila nin yɔrɔ munummununi na aa dibi mɔngɔnɔba o don Dirisaba ko ko sini tɛ dɛ ko sini sɔgɔma segu n y'i sɔn mɛnɛkɛ la ka ba kɛra mɔgɔ ma da Dirisaba la ko yɛlɛma bɛ sɔrɔ a bolo Suraba Dirisaba nin nankara dunun fi kabako Siramaya donso la siramanjan tɛ nankan wele denmisɛnnin fakɛ ko siramanjan sadunu kɔnɛ aa ka diɲɛ kɛ ɲɛdɔnna ye o ye mɔgɔw bannen kɔ ye ɲɔgɔn tɛ ɲɛdɔnna tun tɛ donsoya o cɛ nanka donso dɔ ka fiye ta nankɔjugu semana nankɔjugu donso la an bɛ taa semanakaw fɛ yen bi an bɛ don kurumana la yen an bɛ sori fo ka semana vieux fo bamakɔkaw fɛ yen kɔnɛ semana yaku ka denbaya la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ ne sera ci minɛ mɔ sokɛ anw ye janjo dɔ kɛ lon dɔ faragwɛli o don faragwɛli jɛnɛmusa bɛɛ balolen kɔmɔtigiw y'a kɔmɔtigi kabako waraba kɔmɔ kɛ ɲɛdɔnna fɛ Han? o jɛnɛmusaw salen kɔ ye an bɔn n'o tɛ ale nana mɔgɔ ye gɛn ka subaw gɛn ka n'u minɛ misiri kɔnɔ Buguni o kɛra o don kɔmɔ tɛ ɲɛdɔnna fɛ ale salen kɔ Bilakɔrɔ Kiriba ye kɛnɛ minɛ an bɔn Torobanba yiritugu fɛ mɔgɔ mina fɛn o don kɔmɔ naani tun bɛ nin yɔrɔ in nɔ a duurunan tun ye yɔrɔ jumɛn kɔmɔ fakɛ ninnu bɛnbakɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn ka bɔ Kocɛbara ko la kɔni Kolakɛ y'a dugukolo kan o don nɛnɛkɔrɔ kɔmɔ tun bɛ yen o don torofeere kɔmɔ tun bɛ yen o don tantantɛmɛ kɔmɔ tun bɛ yen ɲini bɛ yaala o don saya sira bɛ wasolo ale dalen bɛ frontière la Laginɛ ni Mali dancɛ kabako ni sɔnni tun tɛ kɔmɔ ko ye ko ye an bɔn n t'a dogo kɔmɔtigiw la dɛ an bɔn kɔmɔ ko tun tɛ ne ɲɛna fɛn wɛrɛ ni tulonkɛ tɛ ja tiɲɛ wɛrɛ y'a dɔn min ye tɛ tiɲɛ tulon ye yɔrɔ dɛrɛ tiɲɛ yɔrɔ dɛrɛ segu wa saya sira y'o fɔ ne ye dibi y'o fɔ ne ye sira juba kɔnɛ an ma gɔnkɔrɔ ko mɛn an turan kuloba kɔmɔ ye kuloba i m'a mɛn wa kuloba tɛ siya kabako nankara dunun ni fiye suya tun tɛ fɛn bugulen Buguni ni bugu lamini bari kɔmɔw tun bɛ se ko la u tɛ baga i ma ayi kɔkɛnjina ye dara waati banna don dɔ la an bɔra kulu lamini an bɔlen siɲɛna kɛ yɔrɔ yɔrɔ an nana waraba kɔrɔ kɔrɔ an tun ye ka na k'an bɛ si waraba kɔrɔ kɔrɔ ani semana yaku waati banna pewu sunɔgɔ de ye ne dɛsɛ dɔɔnin ne sunɔgɔra 3 heures waati fɛ ne wulila n wulilen n y'a sɔrɔ kɔmɔ jimi jalen an bɔn ne natɔla kɔmɔ kɔrɔ kɔmɔ ko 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 an ye ee ko su kasa bɛ ko ɲɛnama kasa tɛ n ko fɔ n'o kɛra i su kasa ye ɲɔgɔn na ɲɛnama kasa bɛ kɔmɔ tɛ kɔmɔtigi den ta ko kɔmɔ tɛ se ka kɔmɔtigi den de kɔmɔw ye sira bila Aba Ko fɔ ni Jakite jala kɛra ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se kɔkɛncinin Ayidara ma Sanankurunin Yaya nɛgɛ karafe ne kuma galama o tun ye namara nankara dunun Bakari numu kɔmɔ ye sira bila ne ɲɛ dɔgɔmana fɛrɛrɛ tɛ ma pressé Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma dankun kɛnɛ tako wɛrɛ kɛnɛ kan kɔni. Don waraba kɔrɔ ka farin. Aw ni kɔn. O don sa siya bɛ yen. Nka fɛn jumɛn ɲɛ sira diɲɛ bɛ Maro den Sise fɛn jumɛn ye ne sira diɲɛ bi ne kɔnɔna fililen kɔnɔna bannen o don kɔmɔ wolonwula tun bɛ ye kɛnɛ kelen kan u bɛ si bɛɛ u bɛ kɔmɔkulon na foyi tɛ baro ni bonya tɛ ni nka ni dɔnnikotigi fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan bɛɛ b'i ka k'i bɔlen ni wuli k'i funufunu ten k'a sɔrɔ foyi t'u kɔnɔ o de na ne siran dɔnni bi kɛ ni bonya ye dɔnni bi kɛ ni majigi ye ni dɔnnikɛla fila ye ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn dun ala n'u ko diya kojugu fɛ ɲɔgɔn ye nka bi taw ko tɛ dɛ ni dɔrɔmɛ fila yera min kun k'o kɛ mɔbilinin tigi ye ni dɔrɔmɛ fila yera min kun k'o kɛ motonin tigi ye ni dɔrɔmɛ fila yera min kun k'o kɛ nɛgɛsonin tigi ye o b'a fɔ ko tɔw tɛ fɛn dɔn bolifɛntigi ni dɔnnitigi tɛ kelen ye nanga belebele dɔ fɔ wondoso ne wele wondoso ne nɔ fɛn ye ne na ne damandi ko la wondoso burama ye ne sɔn mamadi kɔrɔkɛ mamadi la k'a fɔ ne kɔnɔ n'o ma ko naani bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kabi d'aw ma a t'a dafa duuru a barika daga fila la ne ye K'a fɔ ne kɔnɔ n'o ma seguba ni laturu de nɔjɛ seju don o ta i b'a kɛ ta i ye seju sɔrɔ min ma nin ɲɔgɔn ko sɔrɔ k'a fɔ ne kɔnɔ ma seguba n ko naamu Nin yiri filɛ taa n'a ye yɛlɛma bɛ don a tɛ yɛlɛma o tuma na ni mamadu cɛ wondoso a kɔrɔkɛ ko sɔgɔmada fɛ ko ne Ne tɔgɔ ka dɔ tɛ sangalama dunu a dɔ bɔ mankan na ya sabali dɔɔnin ma aw ɲɛ da la kulusi donkɔrɔ kɛla fugula donkɔrɔ kɛla nka kuma donkɔrɔ bɛ kuma dɔ nɔgɔ kɔni bila sun kɔni na an ka dɔɔnin bɔ ba nabara faama la ye fuseni lamɛn dɔɔnin an ne ni kun kan mɛn yɔrɔ caman na fuseni sangare ne ni kun kan mɛn yɔrɔ caman na nka an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ.